Assala- Assalamu alaikum à tous les abonnés. Mbafa makauni clé. Alaga clé heredama. Aga karamo chelo adin chelo akuro chelo do fachelo do chelo no maître Badra Ali Badini di sabari kai. Alors bi mbawfo ni ka wali mando kamni wakati dama ntuti sur la kabo YouTube sans fait. Ma chama nananga privé kono no WhatsApp ye kana nyini ka don buri ato ninti bora do yere jorola ko ya soro ko peut-être na soro mbora YouTube sans fait. Ay bayira la ka foku mabo YouTube sans fait. Mbaw fo kenkerele mbaw befo mo minu nana kana foli dia nga WhatsApp kono nana ka nyini ka don na soro mude be karamo chere la nati bora ka partage ke YouTube sans fait nga foli ba beye be abonné u bela jelen fo awni che awka jorola a jorola nkan vraiment jaranye kosbe benan ni mafukasa dana mba yira la ka foko chere la ma YouTube la mais clé fly na ko de kacha nere na Burkina Faso o de ato mo chamati kanye bon nana nufana nana ni anga makorba dole mi fari mandala alhamdulillah bi kono fisa era kosobe kenya be sheku ma wa nere alhamdulillah ba la fo kosbe ko de kacha o de ato ntesera ka bo YouTube sans fait aywa depuis kunu mbora comme bamanangan kuma folo bamanangan fe bamanangan mebaga o ne na o mabaro ke folo o de ato ngombe bobi sokoma ina nin ala to ni kunkuruni kana dawma ni ka wale nyumando aga ni nyuma kele nuna awni che yanamba be dam na manyi na fe mimbe foka koro o de be fode ay jija aw be abonné minuma abonné akana yele page kantin dron ka to ka ta ay abonné na o abonné na ka ban abe notification like pour que nan ka fen bla chien were al na connecté te na connecté ra abu soro aw yere nyen no man na u fana temen ko fe ba nyina o fe aka partage ke walsa ambalma minunti anga nin ko in kalama u fana ka se ka bo kalama ni ka se ku yere nafa na ye here bolokan aywa o temen ko fe ni ala to mi e bebalo sajaja fa halaka jaisun sajaja ka fa halaka jaisun mutakimun no abe kojugu chama de ke nyatugu ni nyanyele la mais fem min be tieni ke de ma chama o fana be dilani ke chama mo de famia do bana ye ko ni mutaki ay sabari fem min be tieni ke o kelen de be dilani ke ni yoro na te tieni ke na menga be bana bado de flake namba fama ko maridul majnun no e fatu ya banay abu de flake ka ban pipipiu abara mangela alfikini yiritara foi abana kuluja nyire le sebe shin wakele ni kementan kele na ya sebe ka ba wakele ni kementan kele na shima na soro ka ba be sebe juma dunya de fe abadi banabagato ma abatuka mi abako e pa yere batuka wurdi ke sajaja ka fa halaka jaisun abatuka wurdi lombe shufe wakele ni kementan kele ngide ni ala na kira sona ma kle wolo flati dafa folo banan be ban pipipi ko mfo itutala nyin dawma ala koson akira koso halbi ala kan to nyoye ala ka kle here cha assalamu alaikum